Radio Clédou. C'est tout au monde à vos oreilles. Je ne comprends pas très bien le français. À cause que je suis brésilienne. Super, vous êtes footballeur? Vous jouez dans quelle équipe? Ma, pas du tout. Bon, laissez. Vous n'êtes pas footballeur? Vous êtes sûr? Ma, il m'énerve celui-là. Arrête. Bon, Clédou, 101.2. Allez-y, mon ami. Ah, welcome to the world. Lui, il est sympathique. Merci, monsieur. Fabien, t'es agaçant des fois. Peut-être, mais il est pas fair-play, hein, le footballeur. Namina abana umatene makanyone Maya yisro manala la dini bana jazo Maja lolo sai ke nya kono ngamo nya mo sai nya la bala kale panga ye bala ndona Jagane ni kula ye nyona ya baba wele Kamari zaitu to ba wele ka yo ba wele Aparga la buena de daga pitru wele na Magara ne bichi basgale ngano ni dura dungura duru ba yara tra ni dura dungura duru ma de so sar ne to mo Ma kulubali yari le Jaga iku banyu hobe mangono pamuru botra wale Jaga bela tungono bakono mangono pamuru botra wale Jaga kolani ngola ngono bakono mangono pamuru botra wale Wajije ngola ngono bakono mangono pamuru botra wale Ma sonya pa me mangono pamuru botra wale Ma yalle denga Maju ko yoro ma tunu ka me bla jama ja tanya ni tigina ma ja tunu ma ja Jaga fundo kala tunu ma ja Jaga grane bichi masara ngamunu Kuluba yagunu wala ni tola dunu kuma ja so sar ni to mo Ma kuluba yagune Jagandana da ba mo ke wati ndana da ba mo ke santi ndana mo ke dindi Jagandana non jaw do ra ma ni wazo Adagare duwe te adaguna ke ya Masri manjale ma dunu ka me dunu kuma ja Jaga tolo sa disa jema dunu na dunu kuma ja Jaga nganu poli turuna Jaga ngora ba not na jaga nyoma pora so ke so da Ko shinda nyula ko di sidan der ba ba mene Guru vayara ni wala ni tla dun gura tun kuma je so sa ni ko mo Ma chakunu wara wa marabati ni dodo flanta glenye wa wori ni jula ta glenye wa sinamata ni nyoti flanta glenye jaga mali kulu tu do ra kulu bali yagunu wala ma jurbo yoro ga tele ngono me ngono bomur botra wale ma marzel yago wale ma ga bo chedu do nani chedu ko da la sunu ko ja kana du ro kana ko kono kana ke soma yete benyana kana ke dodo yete benyana ka wara lu fa gonda ku ba gonda ya ka sigilu fa gonda ku ba gonda ya ka malu fa gonda ku ba gonda ya ka balalu fa gonda ku ba gonda ya ipa wala le soma la te ko ro fo a ku wala ya ko ni so
ma kulubali yagule jaga ne tandana ko mo yaki dengi jaga fi kan danan ngo kenyana da kamuru bo bandana dani mandana ngo kenyani ko nyuma jaga saju uti to nguru uti to jina uti to wala uti to da wana ko la ko ti to wado to ba mo na sababu fu ya sababu ko no mandene watalo kandana dani mandana ngo kenyani ko nyuma ma emani de mo so be chila la so du kumaja ma sabi bwana nyonga jake ka sapuro yete ba ma tojo to ka yanga ma fako ya moka ma kandana dani mandana ngo kenyani ko nyuma ma emani sukuna kenyani ko nyuma jaga ba ma bi sukuna no ka sapuro yete ba ma tojo to ka yanga ma fako ya moka akulu bali jabu nisu ma akulu bali jabu le ma ndara turse vola janja ngaso ne kumaja ka wazula bola ba ma tawle ka kurga sidi wole jaga wara ba chacho jaga taba jagre be mini mara fati ni wala ni tula tun kuma te so sar ni to ma jaga taba ngala jaga do na morba tun na wajuru bo yoro kra mo ga no tun na morba tun na jaga fa bola morba tun na jaga daga fa morba tun na ma sigi fa morba tun na jaga mali fa morba tun na jaga senten fa morba tun na jaga tamba bla morba tun na jaga ponga jangu ba morba tun na jaga duga de sanyi no tun na morba tun na ma kulwali yagule le malati bi gani tawandi ma kulwali yagule mana nana kani nanga fana bali tanga nana kani koroba yoro bali te koroba da jaga kulubali yagule wajala ba kulugara fajala kuna majala ba kojira jala kuna majala ba bajira jala kuna ma ngajala ba kojila ka jala ma jala na jaga kulubali yagule wande kara kulugu ni beka ba ka doda la kulugu be kulun de ka ba la da ma kulubali yagule wande kara jirju ba ni beka mena mena kan da mena jirba be kulun da mena mena na ma kulubali yagule wande kara baji ni bega je kan damana jiba fe ko nda je galada ngabi no ma fana ko ko le me chana bo we ma ma de bina la ka nyada ma je nga fundo ka nyela ko je fundo ta nyela ko je da jaga kulbali ya mulle ma de bina la ka nyada jaga je nga tangala ga je jala tangala nda je jala da ma kulbali ya mulle ma de bina la ka nyada jaga je nga sama su ye wara dala fula sama ta wara dala fa nyada na wala ndajula ma yela yiru so mana la tinyi bana jinyazo jaga jalo lo sa ga jiya kono ngamo nya mo sa jela wala kale fama yi ko ba ala ta dana jaga ndana bole jenja nga so ne kuma ja ka se ko la ba ma no la ka ke ga balo wala ma sharo umara sigle ye ko ma ga tu na fe ma jamano sego jaga sego janga na blendu na jaga marakala ni na na mula jandu na maka bosa makela makulu bali yagule jaga sika to cheba teso jaga sika to babe metaso jaga sika to amon dununa jaga parja bliji funo to nguna na bliji kala jara parja na segula makulu bali yagule jaga kumi ko la bamba na jose tununa jaga matandola sama ja tununa sira korani la munu betununa jaga njola jukura tununa jaga tabanga la sudura tununa na ba tununa taba magangara ni bichi basakada nganguru mashallah bali ma kuno don nyuye ni tola tundura kulu bali yagono wala ndara tundura tunu kuma de so sar ni to ba ma kulu bali yagule jaga bana ya juru kamora jaga shi ya juru kamora ngane mandana fuya warkola wane mandana fuya sanukola ina boya janga ne kono ni yete be manga jaga ne tega berda yete daga betrin wale jaga ne be ida ko betulla te ko no wala mangun fa samu ma tunu ngame ka bol flado ma kul bali yagule jaga bala bala aman balmo bela jele fo ambe dankuna ni andun kanye kakira famaye
a kɛra fama ye depuis dɔgɔkun tɛmɛla ma ɲɔgɔn na sɔrɔ an bɛ kɛnɛ kan bi kɛnɛ kɔni yakubayalen don a denbayalen don a n'a a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ mɔgɔ kelen pe min b'a kɔrɔ o ye Fode Musa Sidibe ye ka Modibo Traoré Kolokani k'o da o kan nka Modibo ma kɛnɛ sɔrɔ bi dankɔrɔba yɛrɛ b'an bolo yan bi samɔgɔ sankɔrɔ talen a dɔnnikɛbaga min y'a faamuya tubabuya sira fɛ k'a faamuya farafinya sira fɛ k'a ni ta k'a da kan tɛ fara ko la n b'a sen b'a lase kundamana ni ɲɛ dɛmɛbaga sɔrɔ dɛ bolo kelen ti bɛlɛ ta i mana dɔn cogo o cogo dɔɔnin bɛ yen t'o dɔn o de ye dɔɔnin ye a kelen bɛ k'a ma don a dɔnbagaw la ale mana dɔn cogo o cogo a fana dɛnnen don mɔgɔw la nka a jolen don bi dɛ nka halisa a ma jo u ka kow kɔnɔna de don ka taa bonya bɛ mande bonya ma segin bɛ yen mɔgɔ tɛ jo halisa ni karamɔgɔ dɔɔnin bɛ diɲɛ na i tɛ se ka jo a tɛ f'i ma k'i jolen don Fode Musa Sidibe hɛrɛ tilenna i ni faama a kɛra o ye a kɛra faama ye kɔrɔ baasi tɛ yen mantɔrɔ tɛna baasi si tɛ yan n'Ala sɔnna Ala kana basi kɛ amin nka an bɛna to fɔlɔ yanni ka kuma daminɛ ayiwa an tun ni Bari bɛ an fɛ studio kɔnɔ yan tɛ mɔgɔ ɲɛnama ale nana k'a bɛna Bari nana k'a bɛna auditeurs fo Bari ye san kelen kɛ émission na yan Bari ye file fiyɛla ye a bɛ file nin de dɔn k'a dɔnna kare a y'a matarafa si bɛ ka birinti relève an dun ɲɛ tɛ relève la Bari kɔ Bari bɛ tila ka na da dɔ la k'o ɲɛfɔ an ɲɛ tɛ denmisɛnnin foyi la kɔ si in dun fana taara dɛ Bari bɛ san 70 kɔnɔ bi k'alisa dɔ t'ale kɔ a bɛ min bolo don o gɛlɛyara bi denmisɛnninw dun fana bɛ wari teliman de fɛ Bari ninnu dun mɛnna file fiyɛ la n'u tilara file fiyɛ la dɔrɔn u bɛna zamɛ tuloba sigi u kɔrɔ n'u y'o dun dɔrɔn ka woro d'u ma dɔrɔn o y'u saralen de ye dɛ u bɛ se ka garande ka se ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ko bi fɔli diya bon bi denmisɛnninw dun ko n'i ma girimandaw tigɛ ko fɔli ma diya kan tɛ taa ninnu ka foyi la tuguni ninnu ma foyi d'a ma ka na dumuni ta k'a sigi an kɔrɔ dɔrɔn ka tɛmɛ n'u yɛrɛ Bari hɛrɛ tilenna i ni faama a kɛra faama ye dɛ Bari a kɛra faama ye misali asalimini jama ayiwa misalimini an laminu misalimina famille on fo mi ari hiwra golma vote o ñannejo ɗo be mi ara mi salmina mo kanko Sidibe mi salmina Fode Musa Sidibe subaga Fode Musa Sidibe mi salmina mba compagnie doni ibe fe ka Fode Musa fo afo Fode Musa ni foli ka kande hanga ta fe Niko. Vraiment, ni bene feu. Ni bena. Ni jansa yɛrɛ. Ni jaranye. Bari akabarake. Olu y'anw ka lagarew de. An ka dencɛnenw don. Fulaw ka dencɛnenw don. Donc quoi Bari. Filika Bari ye mun de fɔ file kɔnɔ sisan? Donso ni fasa ye nin. Nin ye donso fasa de. Donso ni fasa ye nin. Ye nin fɔ dɔrɔn donso b'a dɔn. U b'a dɔn o ye nin morceau ye. Min ye. Ko i ma kɔrɔ ta, i ma fɛn ta. A morceau ye nin.
ima korota ima korota ima fenta geren wala yeni nala sala Flint tu bine ninga kuma de kuma yoron dola aya takarta taw kuma le kuli kuma kono bari a jaranye akera fama ye foli fam bis fe marché bisoro de beta foli ke ro la doni akadogo ubi wele doni saramba be to kam wele saramba bi wele nayni am fama na kasumunge ene nayni fama na kasumunge way kono way kamogoye ouais d'accord mais ensemble mo te ki wele ensemble mo be o fanatika ta yoro la ko sobe o be wele ne teson parce que demsenu dorombi mais demsenu manake mo ko ro ganga ke usengoro de way to aw muni ensemble damne aw kanga ye usengoro de o ye la dia dorombeta anu ila dia meta ka wuro somanindi ashi brinti rawo ma o tara ko jugu ba yere na bari ga flefie fa na be wallahi atumba donde mais bari demsen tiko dobie ndeke dobie abe fulefe abi flefie ouais abe fule don kosobe abadon obina yininga guila atoko kabine kuyate atoma e kabine kuyate ale bari o kabine kuyate ma kuyate fa kabine otogo dara la falaje oui ma kuyate numéro 2 numéro 1 ou numéro 2 d'accord awo falaje wo fatromande do d'accord OK kabine kuyate beba wole tende ala wole bari atoma e kuyate atromande kuyate afamuna bari nala sonama ibe tankrefe doni fodem sa ne sidbe arahaba ini fama isila idan so korbashitila ini ko amba fle fiera sisa okera o ba ira ka fo ko donso ba na din ku be wele la ni fle fiera dro donso din na ba bebe wele akera aywa kungo konna isawo akera so isawo o bebe bulikana kana wele la me o amba do ka fo a chama mbe u ka radio kerefe sisa o be ka lamelike o nya me mudibola ko ni fliera kuma kono ko donso denga kuma do ko donso baga kuma te kuma bibulu dozo ba ma fo dozo de ka kuma do o kuma na beka mene ko dozo de ka kuma de mina fo fili donso denga kuma do fili chama be ya fili chama ba kono sira chama ndatukulen do nye olo ma daele fo donc ka foli se dozo bauma ka se dozo deuma ka se dozo kalba kuluma ka fuye ko dozo ya de folola komi folola ko i folo e komi o te ko langulo nye donc ambo foli ke ka nyere balemaw fo ka anski nyogon fo ka foli la se mali bema sankura mi na lefle ala ka kan san folo ala ka kan sa laban amina ala ka haminan ko be no ya amina ala ka amiru ke kilinye amina ala ka funu fo nyongo amina ala ka nga keta o kunyona amina ambo duwa ke nala sona aywa yere bunya bala o diaranye ka kledu barakela befu nala sona kanga sambe fu be anyu tawlame anya betalame anyere tawfleni nala sona ko diaranye ala ko do no bela jele mine ala ka mali tanye ala ka mali tanye ala ka mali tanye ala ka malion ben kelema ala kan don da kelen fe kan bo da kelen fe an kule kan ka ke kelenye an kule kan ka ke kelenye taya ala ko nagashi an be taya ala ko sankoro amina ya rabbi amin kelen taya ala ko nagashi an be ta ala ko yele sanfɛ an bɛ tamana yɔrɔ bobo de la du bɛ taa ɲɛ kin bɛ taa ɲɛ jamana bɛ ɲɛta sɔrɔ jagoya ye n'i y'a ye an b'a fɔ tuma bɛɛ ko tubabula mɔgɔw bɛ ka taa kan to olu farafaralen tɛ yen fɛ dɛ ayi i ɲɛna k'a fɔ k'u farafaralen tɛ dɛ non ça a été toujours la continuité chez eux ouais an dun fɛ yan continuité tɛ yan rupture dɔrɔn de rupture de ni min yɛlɛla dɔrɔn o bɛ dɔn ka taa kase o b'a ta mais kuntala o kuntala a bɛ kɛ kɔnɔ ka fɔ ko tubabu faama dɔ ko farinyara tɔw ma ko n'o bɔra yen sa ko dɔn in min mana yɛlɛ ko bɛ na dɔn in ka fɛn bɛɛ tiɲɛ a t'a tiɲɛ abadan lesi a t'a tiɲɛ an ka taa de don ala k'o kɛ an fana fɛ yan ka jamanadenw kan kɛ kelen ye
kɔrɔn tilebi kaɲaka bayanfan ala k'o kɛ an ye k'o kɛ an kuntigi Mamadu kisi nama o kanu kosɔn n'ala sɔnnama Fude Musa nin ye kuma ni y'ala gɛlɛma kuma kalanden ka kuma ye mais ni y'ala gɛlɛma ye n'o kɛra ka ban ayiwa kuma bɛ se ka don sisan n'ala sɔnna Fude Musa i ko donsoya de fɔlɔ la ne ka ɲininkali don dɔ la i da sera yɔrɔnin ma mais pana kunna donsoba ninnu n'i ma kuma min sara u la hali n'u y'a da a kunni na bɔ u bɛ sin ka to a la ten kɔrɔ ka tɛmɛ k'u pa kunna Bamba fana tun ye donso dɔ ya Sɛnɛgala de tun don Samalen Bamba wa Samalen Bamba jɔn de tun don Samalen Bamba se k'o yɔrɔnin ɲɛfɔ an ɲɛna karamɔgɔ ye min fɔ an ye an bɛ segin o kan olu ka jate la Samalen Bamba tun ye donso de a bɛna gosili kɛ Badala yan Badala Samalen Bamba o kɔrɔ de ko Bamba min bɛ bɔ Samalen mɔgɔ min n'a tɔgɔ ye Bamba n'a bɛ bɔ Samalen bɛ min Samalen filɛ Bamako da fɛ yan Mande Samalen Kangaba sira la wa ou bien Kuremale sira la wa ou bien ba kɔfɛ Samalen d'accord donc ale tun bɛ bɔ yen de ka na gosili kɛ Badala yan o de ye jate ye mɔgɔw bɛ fɛn caman fɔ donsoya fɔlɔ la nka a fɔlɔli tɛ anw fɛ yan dɔrɔn ye diɲɛ fan caman bɛ yen diɲɛ mɔgɔ yɛrɛ nali n'a bɔra mɔgɔ yɛrɛ bɔli diɲɛ kɔnɔ k'a kɛ mɔgɔ ye k'a jɔ k'a kɛ baarakɛla ye a k'a yɛrɛ balo fɔlɔ ye jiriden minnu bɛ bɛn n'i bɛ se ka minnu sɔrɔ balo filanan ye i yɛrɛ mana se ka jiriden minnu sɔrɔ i yɛrɛ ye ani mana se ka sogo minnu faga i mana n'i ma fɛn minnu tɛmɛtɔ ye i bɛ balo k'i bɛ se k'i balo n'olu ye i bɛ balo ka bololu kɔ a kɛra i bolila kɔ i ye gabakurun kɛ k'a bon i ye jan da ɲɛ i ye cogo cogo i ye bere kɛ k'a paron ale de bɛna k'i ka dumuni ye o de ye donsoya fɔlɔ ye kabini tasuma kɔni sɔrɔlaw bolo depuis u b'a kɛnɛ dun fo kana kɛ u hakili nana tasuma nana sɔrɔ u bolo donsoya daminɛna kabini o waati nka k'a kɛ tɔn ye ko nin ye donso tɔn ye an ka jate la k'a fɔ siyako t'a la yanfɛ mɔgɔ kɔrɔnfɛ mɔgɔ tilebifɛ mɔgɔ bani mɔgɔ baba mɔgɔ olu bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛ kan kelen ma o fɔlɔla anw de fɛ yan farafinna o ye farafin fɛn de ye k'a fɔ ko donso tɔn bɛ yen u bɛɛ bɛ kan kelen fɔ u yɛrɛkɛlen bɔ u fara ɲɔgɔn kan olu mana fara ɲɔgɔn kan sigi bɛ kɛ ni sigi kɛra yɔrɔ min na o bɛ kɛ dugu ye donc an ka kuma dondakan an donkan fɔlɔ o tun ye Bamba ka kuma de ye Bamba de dun nana wolo Bamako la Bamakɔ an bɛ taa sigi Bamba kɔfɛ an bɛ taa sigi ye Bamba kɔfɛ fɔcogo caman b'a la mɔgɔw ye fɔcogo caman yira la kɔrɔ caman don a la ka kan caman don a la Bamba saba min nana o ye Bamba ye Bamba de nana o ye adamaden ye ko a nana Bamba de sɔrɔ kɔ la o fana ye Bamba ye an tila Bamba sabanan fana bɛ yen donc ko Bamba saba de tun kɛra Bamako o kɛra Bamako tɔgɔ ye o de ja bɛ mɔgɔw bolo Bamba saba nka mɔgɔw tun b'a yɛlɛma ni kan min ye tubabukan na ko les trois crocodiles o ti tiɲɛ ye c'est les trois caïmans les trois caïmans o b'o de fɔ o de bɛ fɔ tubabu y'o de d'a la trois caïmans ti tiɲɛ ye trois crocodiles de ye tiɲɛ ye ka tugu caïman t'anw fɛ yan caïman ye crocodile siya dɔ de ye crocodile de b'an fɛ yan crocodile de b'anw fɛ yan caïman tɛ anw fɛ yan caïman t'anw fɛ yan donc anw tɛ se k'an ka fɛn tɔgɔ da caïman na an b'a da caïman fana ka bon ni crocodile ye ayi crocodile de ka bon bonya ko tɛ o u dakala kɛcogo de don a jate bɛ minɛ dakala kɛcogo de fɛ Mali n'a mumɛ bɛɛ caïman tɛ Mali ko tɛ farafinna yɛrɛ farafinna caïman de bɛ farafinna crocodile de bɛ farafinna caïman tɛ farafinna caïman bɛ Amérique fan de fɛ Brésilien fan ninnu ni fɛn la i bɛ crocodile sɔrɔ i bɛ caïman sɔrɔ yen
i bɛ u ka fɛn yɛrɛ tɔgɔ ye di faribamba in o ka farina bɛ o de bɛ Amérique ka caya alligator. Oui, alligator. Est-ce que o tɛ ninnu yɛrɛ fila bɛɛ dun yɛrɛ? Ouais, o kɔni ka farina tɔw ye. Oui, parce que n'i y'a jateminɛ ka taa fɛngɛ kɔnɔ ka taa u ka forêt Amazonie kɔnɔ ka taa i b'a dantanfɛn sugu bɛɛ de sɔrɔ o yɔrɔ kɔnɔ ye. D'accord. Donc crocodile de bɛ farafinna. Crocodile de bɛ farafinna. Caïman o bɛ sɔrɔ Amazonie de kɔnɔ. Amazonie ani Amérique. Crocodile bɛ sɔrɔ yen fana. Voilà. Ani alligator. Ani alligator. Alligator de bɛ bonya ka janya ka kɛ. Ka dakala janya. Ale ka kɛlɛ ka teli. Bon, a sugu caman wɛrɛw bɛ yen, banba sugu caman wɛrɛw bɛ yen dɛ, minnu tɛ ni saba ye, mais ni saba de dɔnnen don. Dɔnnen don kosɛbɛ. Awɔ. Ala sɔnna. Donc n'a fɔra les 3 caïmans, yan tɛ. An ka se yɛlɛmali ma, an ka fɔ les 3 crocodiles. Bon, ne bɛ nin de fɔ tuma bɛɛ, mɔgɔ kalannenw b'an fɛ yan. Ne kɔni n bilalen tɛ mɔgɔ kalannenw na, n bilalen tɛ kodɔnnaw na, mais n bɛɛ bila u la fɛn min kama, ko min kosɔn, o ye filimako caman de bɛ Mali kɔnɔ Mali kow kɔnɔ Mali tɔgɔw la an ka danbe n'an ka seko tubabukɛ filila ka fɛn caman sɛbɛ bon tiɲɛ ma f'a ye fɛn caman na bon maintenant an ka mɔgɔ kalannenw dalen bɛ tubabukɛ de ta la ka an ta in lafili bon maintenant n'aw taara a kalan kɛ o n'aw y'a fɔ k'aw de ye historiens ye o k'aw y'a faamu k'aw de ye historiens ye o ko c'est vous les écrivains que c'est vous les vrais détenteurs de l'histoire du Mali et que vous êtes là, vous n'arrivez pas à rectifier tout ça là. Et moi je comprends pas ça. Adu aw bi bɔ télé la. Aw b'a kumaw fɔ, u b'a wele conférence kɛ yɔrɔw la, mɔgɔ si de ma se k'a latilen. An ka kin tɔgɔw yɛlɛmalen don, mɔgɔ m'a latilen. Dugu tɔgɔ yɛlɛmalen don, mɔgɔ m'a latilen. An yɛrɛ tɔgɔw yɛlɛmalen don, a bɛɛ yɛlɛmalen don, mɔgɔ m'a latilen. Tarawele lajɛ kɛ. Voilà. Kulubali lajɛ kɛ. Kulibali. A bɛ sɛbɛn de Kulibali. A tɛ sɛbɛn Kulubali o. Ayi. Bon, o bɛɛ fili de ye o. O bɛɛ fili de ye. An yɛrɛ b'a fɔ cogo min na. Ministère de la culture sigilen tɛ nin fana kama wa? Bon, o sigilen do, u bɛ se ka nin bɛɛ tile. Nka n'u y'a latile. Depuis indépendance la. Fan bɛ yɔrɔ min na sisan. An yɛrɛ kunnaja yɔrɔ kɛra yɔrɔ dɔ ye. Mali armoire la. I y'a dɔn duga de kɔnɔ dɔ de pannen don a sanfɛ. Mali armoire a bɛ faamu min fɛ i b'a jateminɛ Mali ja insigne minnu bɛ yira k'a fɔ ko nin ye Mali fɛn ko nin ye Mali fɛn ye. Hali drapeau belebele fɛngɛ ninnu na i b'a gosilen y'a kan. A borodelen don drapeau kan. An kunnajara waati dɔ kɛra u kun y'a yɛlɛma k'a kɛ dugani pigeon de ye colombe. Duga ma sɛbɛn a kan. Duga sɛbɛnnen tɛ mais duga de don minnu y'a dilan. Olu ye duga masa de pantola dilan kan a sanfɛ. Mais ninnu taara pigeon de kɛ. Olu y'a sɛbɛn k'a yɛlɛma a sɛbɛnniw yɛlɛma waati la i tun bɛ pigeon de ye i tɛ duga ye. Est-ce que o tɛ sɔrɔ k'a fɔ ko ma dɔn k'a fɔra ko duga man ɲi duga de man ɲi wa ou bien parce que hali o tɔgɔ fana bɛ les aigles du Mali la dɛ. Bon an b'a fɔ aigle tɛ fɛn ye o. O problème fana bɛ yen. Aigle tɛ sɛgɛ ye o. Ayi. Aigle tɛ sɛgɛ ye o. An b'a fɔ sama ta sɛgɛ fili don o. Aigle ye bon de ye. Bon. Aigle tɔgɔ de ye bon bamanankan na. Bon bamanankan na. N'i y'a yɛlɛma bon. Donc Samata bon. Voilà. Mais Samata sɛgɛ tɛ. Samata sɛgɛ tɛ. O ye épervier. Sɛgɛ ye épervier de. Donc an b'a fɔ les aigles du Mali an b'an kun fɛ. Aigle du Mali. Les éperviers du Mali. Voilà. A bɛ fɔ ten de. N'i bɛ fɛ k'a kɛ sɛgɛ ye dɛ. N'i bɛ fɛ k'a latilen. K'a kɛ sɛgɛ ye. K'a latilen. Ko an ko ayi est-ce que an y'a tɔgɔ da sɛgɛ de la ou bien an y'a tɔgɔ da aigle de la. Parce que kanko do dɛ n'anw y'an sigi sisan ko an b'u tɔgɔ da n'an ko an b'u tɔgɔ da tubabukan na an ko les aigles du Mali mɔgɔw ko an k'a yɛlɛma k'a kɛ an ka kan ye an k'a kɛ sɛgɛ ye. I y'a dɔn fili nana. Bon n'a sɔrɔla a tɔgɔ dara ko Mali sɛgɛw o de bɛ fɔ la o. N'o de bɛ fɔ an ka kan na ko an b'o de faamu. Donc aigle tɛ c'est les éperviers du Mali. Mais bon maintenant nɔrɔ kɛlen don fɛn min na o ye sɛgɛ de.
Oh, ni nord kelen do depuis an koni nyele la an b'a mettre les aigles du Mali. Voilà. Donc nord kelen bɛ o de la. Voilà. N t'a dɔn sa indépendance mɔgɔw ye min sɛbɛ. Bon olu du mɔgɔw dɔgɔyara parce que hali Seydou Badja. Voilà. Olu mɔgɔw olu de ye a fɛn bɛɛ kɛ Seydou Badja Kuyate. Ala ka hinɛ la, Ala ka lahara sɔn sumaya ye. Mali jɔsen belebeleba dɔ de talen filɛ. Min b'a kalama. A bɛ fɔ min ma. A kɛra min ɲɛna. A kɛra min ɲɛna. Acteur. Ko n bɛ n ka cɛkɔrɔba fo. A bɛ fɔ Seydou Badja ma ko suruku le salen dugu a ɲɛna. Walayi. K'a daminɛ a ɲɛna. K'a se camancɛ la a ɲɛna. A ma salon sa nka a tun bɛ ka taa sira min kan o t'olu ka fɛn sɛbɛnlen ye han o t'olu ka fɛn fɔlen ye a kɛra ten a caman bɛ ten bi kɔni awɔ a caman b'o cogo n'Ala sɔnna a ma donc n'a fɔra ko Samata n'an ye sɛgɛ de fɔ c'est pas les aigles an b'a fɔ bon c'est les éperviers du Mali bon mais épervier dun fana bɛ farafinna o bɛ kɛ bon hali aigle tɛ yan green eagles tɛ yan. Comme au anglais. Voilà, oui, anglais. Bon, ben, quand même. Donc, Nangamba Fokanya. Amanga fo Samata Segeo. Nango Samata Sege. Amanga fo épervier. Amanga fo aigle. Ambe épervier de fois. D'accord. Donc maintenant Norola Seged là. Ambe bon de fois. Anta fo. Ay na Norola épervier là. Aigle de là. Amba fo bon. Bamanankana. Donc Mali Samata bon. O ya fo Mali Samata Segeo tede. Mali Samata bon. D'accord. O ya nanye aigle tade. Voilà. Parce que ako infrégler do. Aya famuno. Amfle ga nyefo tuko bien. Voilà. Famuna Fodem Sa Sidibé ne tun bɛ fɛ ka min ɲininkali k'i la sɛgɛ tigi nga ijo ndenge dɔ b'i kɔ a ka di nin ye dɛ k'a dan sɔgɔ sa awɔ ne de ye mais n y'a fɔ n ko n b'a kɔ awɔ a kɛlen bɛ ka taa belebele jamanjan dɔ ta k'o bila a ka so depuis de donna a ka so an tɛ ka cɛ in y'a ɲɛ la tuguni a tɛ ye barokɛyɔrɔ a tɛ ye cɛbakɔrɔw ka kuma fɔyɔrɔ fansi ale yɛrɛ ta kɛra n tɔmɔ Mama Dukure nta mata doga muso ɲuman wa ade sibe kani blani fe sibe mo bi complexe mi na o kan ɲɛfɛ ni ye tiɲɛ ye ne cɛkɔrɔba ye lamini ninnu petit n'imbriga ne ma dawula ni ye tiɲɛ ye ni maa min ko muso ko tɛ sɛbɛ ko ye sɛbɛ ko te de la o donna ne ka alimami man k'i tɛ Dukure wele wa walasa ne ka taa fɔ a kɔ Alimami ye Dukure wele a ɲɛ bɛ Dukure n'a muso de na dɔrɔn Dukure je crois que a bɛ a di a dɔnbagaw ma parce que Mali ma balontanna ninnu tɔgɔ da aigle aigle tɔgɔ nana a yɛrɛ de ye parce que balontanna ninnu ani Allemagne fɔlɔ de ye accord signé bon u y'an dɛmɛ balontan sira fɛ comme cubains ni y'an dɛmɛ sport caman na balontannaw taara stage de la Allemagne u natɔ u ye minɛn fɛn fɛn d'u ma aigle de b'a disi kun na aigle tɔgɔ nana ten n'o tɛ maliyɛn tɛ yen min y'i sigi k'a fɔ k'a kɔrɔ ye nin ye an k'an ka balontannaw an k'u tɔgɔ taara a yɛrɛ ma n'a tɔgɔ nana équipement nɔfɛ équipement très bien voilà nin de tiɲɛ ye se ka sigi k'a fɔ kɔrɔ tɛ nin na anw bolo kɔrɔ bɛ nin na anw bolo an k'a ɲɛfɔ nin cogo la voilà n'o tɛ mɔgɔ si ma baptême kɛ Mali kɔnɔ ministre o fɛn ko an ka balontannaw an b'a da nin na ka da nin kan an m'a da aigle la ko aigle ye duwa ye ou bien fɛngɛ ou bien an m'a da sama la non anw da tɔgɔ in nana dɛmɛ de fɛ dɛmɛ sira fɛ a ma redressé dɛ a ma ɲɛfɔ fɛnɛ bɛɛ bi taa fɔ nin ye tiɲɛ ye voilà Dukure non nin diyara n ye o ɲana kosɛbɛ o diyara n ye nka awɔ mais comme ni filima tɔgɔ yera a kɔnɔ a ma fɔ ko a ka bɔ aigle la mais min tɔgɔ ye min ye kodɔnnaw bi yan u ka se k'u latile mɔgɔw bolo comme a fɔra sisan awɔ a faamuna sisan a ye min y'o dɔn kɛ sisan a m'a yɛrɛ tɔgɔ da wa a y'a yɛrɛ tɔgɔ da bon maintenant sisan filima kuma min bɛ an ka kan kɔnɔ ka ɲɛsin balontannaw ka tɔgɔ nin ma k'o la dilan adamadenw bolo a kana na kɛ fili kudayi dahimu ye kɛ u tulo b'aw
Oh, et c'est ni bon de yo. Génération Jaffa. Chaque fois que ni lumière mène na famille kuna angango la c'est demsenu mo ka balono ye quoi. Voilà, au cas donc à fort, Philippe toin weleli là. Oui, tout à fait. Oh, donc ni en aura la kofo les aigles du Mali. Les aigles du Mali, Segete, Bondedo. Aïe, t'es Bondo. C'est très clair. Voilà. Vraiment, au cas où là, c'est très clair. Voilà. Aigle Bondo. Éclairage technique à Foko. Notamment dans la carte Anyana, parce que mon million tunte ni fana donc nere tunte ni kala ko. E kan nali nte lumière fitini de e nana kana yele pas de menace. Ni lampadaire de. Petromaxi. Parce que ne tunte ni kalama. Parce que fin ba ere to dawo. Ouais, obikeke. Minen no fait na fora ko les aigles. Ya ministre ma sigi gouvernement ma sigi dugutigi ma fo. Anyana. Mais avec un faux. Onyana jarani. Voilà. Ambi fo. Écouteur befo. Dugutigi be ki wele tliga ina ha. Dugutigi afo dugutigi. Ki kelengata. Afo dugutigi. Ya ni fonye kuno ko kelen ni photo yebi. Yala matala. Dugure. Ambi fo ko se adjara ye. Ayo ambi duman doni fitin na me. Oh ka soroga temenato ya kanso. Sarani da koroga fo saranyoro anatiana yoroga. Tumani dole kunji naga fo saranyoro anatiana yoroga wele wazama. Hey yamra badilu nga basawalina anatiana yoroga. Babala tribe yoro yo gade gade anatiana yoroga. Hemra badilu ngone baba anatiana yoroga. Dozo mulinu nga basawalina anatiana yoroga. Hey yamra badilu nga basawalina anatiana yoroga. Jigrani tuno tole nga basawalina anatiana yoroga. Pudi denga dozo pura bonge de barega anatiana yoroga. Nyaga tela nyate kwaji bonga de barega dozo ya mona yoroga. Bango ne pune jai bonga basawalina anatiana yoroga. Wazamugu dozo zumana lenge ga barega anatiana yoroga. Kalaba kutana ngoro lenge ga sawale songa ya mana yoroga. Nena zara dozo biela bade kelen songa ya mana yoroga. Songa gola dozo dibo ngede barega songa ya mana ngibe. Nena zara ngara mola jogu bala la turu mona bala. Jobu dozo njibo kwa sujara anatiana ngabe weleza. Ngoma ngola dozo baimbo kwa zonjara anatiana kasebe. Ngoma ngola dozo baimbo jara tarawale anatiana njojani me. Ye brava dilu gade kelen anatiana yoroga. Bawule mali gele no yoro wele la no godun zira ka ba yoro. Bani wa mali gele no yoro wele la so godun zira ka ba yoro. Kaye gola mali gele no yoro wele la so godun zira ka ba yoro. Kana karawale jara anatiana yoro. Zara panjo jaina anga kasawale arajo mona yoroga. Nena zara moro jaina jala bro moro anatiana yoroga. Nena zara mara batila bade kelenge nega sumaya damenguna. Ey yamra batilu bade kelenge anatiana yoroga.
Katiga bagora bai bonga ni ulala moria mana cha yoroba we. Kone beni subu adamanye enga kasawali moria mana cha yoroba we. Sredo prondo bilabo abru jara anate na yoroba we. Sredo dozo bai bo zumana jara anate na yoroba we. La truda mona se ya sabe wele la tru mona cha yoroga we. La truda mona se ya sa jarabe wele wardu mona se ngade we. Hemra badilu gabe kelenya na diana yoroga we. Kati gola bable mona bo ngade garega na diana yoroga we. Akati na majarabu honga de barega anate na yoroga we. Kombali tozo demu aye sawali jala ko mona se yoroga we. Fama ya mona cha yoroga we le edbe mona nganga de we. Fama ya mona cha yoroga we le medaye mona na yoroga we. Demu aye sawali medeya mona yoroga wele sale kala mona na yorobe wele medeya mona na yorobe wele kone boselu le bega sawali medeya mona na yoroga wele sale komali zora zulu ngaga sawali medeya mona na yoroga wele Komali polo zulu bega sawali medaye mona na yoroga wele sale. Komali jadra mulu bega sawali medaye mona na samu funa ka wele. Nena tara bulwali burala anga ka sawali medaye mona na yoroga wele sale. Emra badilu bega sawali anati na yoroga. La jaga sedule bega kelenye sumaya mana cha yoroga we. Ko bana madozo banyo barba semara na chiana yoroga we. Namina abang namu mati ni panganyon. Java manja julat ramne. Juru bayar ni ulah ni telat juru bayar ni kumanya sosar ni tamu. Kanin bado zo ya yoro jamano Jaga mande ngala nyara fali de fogo ye ko nyani mulala Basri manyale matu ngame ka bod lado Jaga rene bichi bazo de ngamoro Manyangranda ba mwa yake sanutige Manyangranda ba mwa yake dendige Jaga nyangranda jaw do tara mangene wasolona Maganga nyangranda bila du kono kanga nyangranda fasi kono kanga nyangranda ba bani ngone mande ngono kolo nyani wala Jaga bila du ngono kono ngono bomur bodra wala Aku kali pura mama dulu kami kawas raja. Jaga sana korang jaga majada mulai. Makanya nama menang sabole. Jangan merebati ini dosa kekelanya.
an bɛ dankuna an ka worobilen 2 an'an ka sɛbilen 1 b'an bolo k'a fɔ donso ba n'a den ye donso den n'a ba donso yarɔ filima ko nali a ka teli yɔrɔnin kelen don donso den n'a ba mais ne bolo yani den ko ka na ba ko de hira kɛ ou bien n'i b'a fɔ i b'a fɔ ka yɛlɛ wa i b'a fɔ ka jigin ayi non n b'a fɔ ka yɛlɛ de donso den ni donso ba ayiwa donso den ni donso ba an bɛ dankun na ko dankun ka hakɛ to a fɛn jugu a fɛn ɲuman o tɛ depuis an ye donso émission daminɛ dankun ma sɔn an k'an sonsori abada ni lezi hali an bɛ dankun hali an bɛ donda de la an ma se camancɛ yɛrɛ la kuma bɛ ko sonsorili ka yala ko kuma ka fɔ ko an ka se ka an ka fɔtaw fɔ k'an ka kɛtaw kɛ k'an ka taa an dun an tɛ kalo 2 3 bɔ a la sa b'o bɔ dɛ n'i sera dankun na n'i ma gɛrɛ ka sigi i ma se dankun na bon a dun dankun tɛ ko nɔgɔlen fɛ a t'o fɛ a tɛ ko dafabali fɛ a tɛ a tɛ mɔgɔ tilenbali fɛ mɔgɔ ŋaniya jugu a t'o fɛ filan mɔgɔ a t'o fɛ dankun tɛ taaya fɛ ayi dankun bɛ yen bɛɛ de kosɔn i m'an dɛsɛlen ye ka don ko donso den n'a ba k'an dɛmɛ n'o tɛ anw mɛnna dankun na dɛ kɔngɔ banna minɔgɔ banna npɛtɛ nɔgɔyara dulɔ min ta an kulela dulɔ min ta la ka dɛsɛ co dulɔ warima na dulɔ ma d'a ma an dun tɛna se ka taa so dumuni tɛna se ka bɔ so kana d'a ma dankun na ayi an nana min kama fo ka ɲɛnabɔ nka yala a bɛ ɲɛnabɔ wa a bɛ ɲɛnabɔ Mohamed Lamine Anne nin ye ne ka cɛkɔrɔba ye Fodémusa Sidibe ko k'a dan sɔgɔ k'a ni ko a bɛ san 80 ni damadɔni na bi karamɔgɔba k'a dan sɔgɔ a daminɛna a ɲɛna k'a se camancɛ la a ɲɛna a ma kuncɛ fɔlɔ dɛ nka a bɛ fɔ min fana ma ko surukule salen duga ɲɛna o mɔgɔ dɔ don mɔgɔ ma falenba a bɛ Lafiyabugu Anne yɛrɛ tilenna ayiwa i dan sɔgɔ ayiwa comme a bɛ ko kuma de la il y a bonne surveillance. Selon, on le doit à Karl. Karl. S'occuper de l'équipe nationale du Mali. Donc, et à pour l'équipe nationale boulot. À Karl Allemagne. Alors, l'animateur Chaman a un maillot. Donc, maillot, il est au niveau de ce niveau-là. Donc, l'équipe nationale, donc, au 3 d'État. C'est l'équipe nationale du Mali. Donc, quand on va de là, Egli. Mɔgɔ caman y'o fɔ. Dɔ fana se k'o fɔ min ne ta tɛ kelen ye. Nin ye tiɲɛ ye. Mais ne ye min constaté. Ani bɛ min dɔn n y'o de fɔ. I dan sɔgɔ ni ko. o don. O yɛrɛ de don an b'i fo. Ko n bɛ n ka musokɔrɔba fo. N'ala sɔnna ma n ce weleli la awa n ce tonton Raoul ale fana ko ayiwa ko a fɔra cogo min na Alimanw ta nin o de y'a yɛrɛ nka ko Balamusa de tɔgɔ fɔtɔ tora ka samata sɛgɛw fɔ samata sɛgɛ bɛɛ fana ko k'u ma jamu n'o ye k'u ma jamu n'o ye bɛɛ fana ko samata sɛgɛ k'Ala ka hinɛ Balamusa an ka cɛkɔrɔba duman kodɔnna ni dugukolo ye dunni kɛ Fodémusa filima ko caman bɛ an ka jamana nin kan o de y'a to dankun yɛrɛ ma sɔn an ka ma don a la yɛrɛ fo kuma bɛ k'an sonsori o ma kɛ dankun ma sɔn dɛ a ma sɔn an n'an ka sɛbilen kelen fo an ka tile an ka kow ka tile an ka worobilen an ka kow ka dafa n'a ma dafa dankun tɛ sɔn ayi o kɔrɔ de k'an bɛ mɛn nin yɔrɔ nin na yan dɛ ayiwa an laban na guwanin turu mɔgɔw b'i nɔfɛ yɛrɛ tilenna kabako la min Bubula Rai Band
Comme Kramo fo ka dans ko kaniko. Bogola niko ne ko ni to meka émission bella. Nga ika weleli ka nyere tala vraiment abenama boyanama. Ukaka mu. Ne ti kene domene bidon. Ah, merci beaucoup. Yeminge jamana yemba kalama. Merci. Ala dunia mingi makato kurwa kaningo kuruki majigi. Mo kalama. Merci beaucoup. Là, merci. Festival semana yemi kalamba kalama. Oui, tiens. Donc il faut la katanta manka amin ya rabbi. L'intergel la mini refo. Nala sona. Furniso flow. Nala sona. La mini egli coin. Akuma kacha. Ali Badra Keita ode egli tokoda ko les egli journaliste tunda que les baraques les sort là. A livre chamambo demingo ka livre chamambo. Ibada nana chukomia. L'équipe nationale du Mali a tout wolo de là. Le 27 juin 1971, Mali ni Guinée où jouera Mali bi sabado 3 bisas et après le 27 juin 1971. Mali gagne 3 ans et au don de Aya Dala Kakoko les Jacques du Mali. Avec le sol 6140 à Bokono. Mercredi du 15 juin. Voilà. Abaka Livrou Fanakono. Ali Badra Chokorobado, Bebado, journaliste Bado Tungas, mais les sols là. Pour de Koka les aigles du Mali dans les aigles. Avec les sorts Fanakonongo, les sorts 1140 à Bokono. Kwali Badra de Abda les aigles du Mali. Comme il y a un Beka Flemeni, Malika Balonta Mingra le 27 juin 1971. A folie d'amener au don de les aigles du Mali. Dara aigles du Mali là au don de les aigles du Mali. A folie d'amener au don. C'était la rencontre entre le Mali et la Guinée, 3 buts à 1. Voilà. Nala Sonama. Ok, Ninde tu es foulé merci beaucoup, merci. Vraiment. Ala ki meka ke amina togodia mindila ala ka sidima amina ala ka hera dima amina ye lamini ye drobe yele ni yele nugo ka jamu iba fo lamini ila merci beaucoup ajara ye comme non tigi fo ko comme non tigi fo Aklovila comme c'est qui a faux Frobza Nimbeti Demekanye Nimbe vraiment qui demain Nala Sonama a folie d'amnara domina les aigles au datu au fora avec les sorts fanami fora ya do prévuti temoka ay prévuti temoka anga fait idema ba au clubila o kambe dankuna de Retlena. Entre Bila Balmake. Entre Bila. Lamine. Oui. Aoni bara. Mba, anti. Auka émission vraiment ni garanyo kudu. On est vraiment ni Lamine ikarate mole ombolo wala. Ikarate molo ami ala deli ala ki anye mena. Amina. Ala ki me ankoro ni nyanya nyuma mingi na yarabi ala ka a isara ni penye. Amin. Nabi nafa. Amina. Lamine ni ka auditeur do de mi foti wu. Ah oui. Daka gunka. Wala daka gunka ne bien. Wani ka fanga dobe ba foko jaramangana ya ma jaramangana se wano ne do e dans ko ni ko su fe mbiga émission la mais il to ga falaki do nyini awo akadi ikan ne ju siraja akopuma bi bo fencha manka ndongo bala ko to ngamo bo filla awo akadi re fendo be ngono ndife kun maralen tun kɔnɔ nka kɛ ni lamɛ bɛɛ lajɛlen non e ka d'anw ye kojugu e ka d'anw ye i bi nɛgɛjuru de ta i bi weleli kɛ o kan kɔfɛ i k'i yɛrɛ ta di an k'o ta n kɔrɔ n'an tilala an bɛ wele non e na kan ka di jama mako b'i la
alam kira sama. Ina kan ka di jama mago bila. Tanto fo ka taa dugu jɛ. Ni tanto fo ka taa dugu jɛ t'a sɔrɔ. I ka nɛgɛjuru sira di an ma a ka d'an ye. 66 oui. Fole Musa. Ni ye mun ne sɛ ko bilen koyi. Fole Musa. Mun de y'an sɔrɔ dankun. Ayiwa. I m'a ye dankun diminen don. Dankun diminen don. Dis donc. A yɛrɛ y'a tɔgɔ fɔ. Fole Musa. Ko Jaramangana. Jaramangana. A ɲɛ bi sɔrɔ. Min bɛ fɔ Jaramangana ye. Ni Jaramangana tora an kɔnɔ. Min bɛ fɔ a ye. A ka nɛgɛjuru de ta. Awɔ ale k'a ta. Awɔ ale bɛ an wele ni 16h tɛmɛna. Awɔ. Comme ça an b'a a fara ɲɔgɔn kan. Nin ye voix du cœur kanubagaw ka gɛrɛsigɛ ye dɛ. Awɔ o y'o ye. An bɛ falaki ɲini tuma bɛɛ. An balimaw ye fɛn tɛ mɔgɔw bolo. Vraiment. Mɔgɔw tɔɔrɔlen don fɛn t'u bolo. N b'a min n bɛ taa bɔn min. N bɛ n ko min ka taa n ja min. N bɛ n ja min. Walayi. Dugu kɔnɔna ma nɔgɔn. Fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko dugu kɔnɔna ma nɔgɔn. Fode Musa dankun bannen an ka ma don a la nin bɛɛ de b'a la. Fode Musa daraka tɛ dɔw bolo. Filɛrɔ fana tɛ dɔw bolo. Surafana tɛ dɔw bolo. Dunko 3 tun bɛ du dɔw kɔnɔ a kɛra dunko 2 ye. Dunko 2 mun tun bɛ du dɔw kɔnɔ o kɛra dunko 1 ye. Dunko 1 tun bɛ yɔrɔ min na dun. Yɔrɔ gɛlɛyara. A bɛ gɛlɛya dɛ. Maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ n'a nɔgɔyara e bolo bi. I ka da la dɔ b'i kɛrɛfɛ. A ka gɛlɛn o bolo gɛlɛya dan don. I bɛ ɲa ma. O de y'a to Ala ko an ka to k'an kɔfilɛ sigiɲɔgɔnw na k'a ka ɲɔgɔn kibaruya ɲininkali kɛ. I ka sɔnni kɛ k'a sɔrɔ bɔ ma k'i kalama. K'i bolo janya k'a sɔrɔ a ma dɔn. O ye tiɲɛ ye. I ka sɔnni kɛ a ma dɔn. N'i b'i malobɔrɔ di min ma taa jigin a ka soda la. I k'a denkɛ dɔ wele na nin tɛ i ka taa na i kana n tɔgɔ fɔ dɛ. Ne m'a di bi ne m'a di sini. Ala de y'a k'i ye. N'Ala sɔnna. I fana k'a di Ala jɔn ma. Min y'an wele sisan Jaramangana. O de diyara ye kojugu. An bɛ falaki min ɲini. K'a ka numéro ta. O de y'a to a nakan ka di. A ka 76 43 70 45 76 43 70 45 a k'o wele 16h mana tɛmɛ. A mi ɲɔgɔn faamu. 76 43 70 45 Fode Musa Sidibe. Nin bɛɛ t'i garisɛgɛ ye. Ko bari b'an fɛ an ma ɲinɛ n'Ala sɔnna a ma. Nɛgɛjuru ye 21 21 foni fu 11 makɔrɔ ka kɛnɛ don donsow ka kɛnɛ don ko n k'a fɔ ko donso den n'a ba. Hɛrɛ tilenna. Allo. Oui n balimakɛ kuma b'i bolo. Baasi t'an na. Baasi t'u la. Mulawali Keta dɔ Tingɔle. I Keta. Kuma b'i bolo. Bon an ta kɔni ye foli ye ka foli k'a la. Émission tagabolo la. An yɛrɛ denmisɛnnin an bɛ u fo ka ladilikanw na. Ka tile du laminikɛla bɛɛ lajɛlen fo. Ala ka sɔn sira caya. Amina. Ka jamana basigi. Amina. Vraiment an bɛ k'a lamɛn Tingɔle yan a ka émission ka d'an ye kosɛbɛ. Ko i ka Tingɔlekaw fɔ an ye. O b'a mɛn. K'u da sɔgɔ. Ayiwa merci. K'u ni ko. Yala aw fana ka dankun bannen don wa? Ayi. O fana aw garisɛgɛ ka d'anw ta ye. Aw garisɛgɛ ka d'anw. Aw ta diyara n'anw ta ye. Merci beaucoup. Merci. Fode Musa. I ye Sogolonko kuma fɔ studio in kɔnɔ dɛ. N y'a fɔ. Dankun fɛn dɔ don dun don. Dankun fɛnba don. Sogolon ye jɔn ye? Sogolon ye Sunjata woloba ye. Sunjata woloba. Sunjata kelen. Sunjata Keita. Sogolon Jata. Bon an kɛmɛ ka place dɔ dilan. N'a bɛ fɔ ko place Sogolon. Rond-point. Umu Sangare ka hôtel kɛrɛfɛ. N'i bɛ taa Kalabankura. Awɔ. Nka an kɛmɛ ka masiri min jɔ a kan. N'o ye sigi ye. Sigi. Min misilama filɛ. Misilama de don. U y'a kɛ misi ye misi tɛ. Sigi de don. Sigi de tun kan ka dilan yɔrɔ la ka tugu Sogolo tɛnɛmuso de tun b'i yɛlɛma ka kɛ sigi ye. Sogolon fa dɔgɔmuso bɛ a kɔrɔmuso de ye sigi nin ye o de ye Do Kamisa ye. Donc n'i ma ɲɛ i bɛ sigi dilan sigi bɛ dilan Do Kamisa de tɔgɔ la. A ti dilan a tɛ dilan Sogolon tɔgɔ la. Ayo.
parce que ko donnen do ɲɔgɔn kɔnɔ mais n'an ye ko ta o sira fɛ an bɛ bɔ fili kɔnɔ. Donc a man ka fɔ place Sogolon ni sigi in de dilala a kama, ni sigi in dilanna o de kama parce que voilà. Ayi sigi tɛ Sogolon ye ko ye, sigi ye do kamisa de ye, do kamisa de ye, donsow bɛ wuli ka taa do kamisa de nɔfɛ k'an bɛ Segukaw fo, o de nana ni Segu mara tɛ de, Segu mara do, o de nana do tɛ Segu fɛ de, do bɛ Segu fɛ, o de nana ni muso sɔrɔ sababu ye, awɔ Sogolon sɔrɔli sababu ye, ale de ye gundo di, a ka gundo di donsow ma. N bɛ n yɛrɛ t'aw bolo, siran tɛ, n bɛ n yɛrɛ t'aw bolo, dɛsɛ tɛ, n bɛ n yɛrɛ t'aw bolo, bonya ani majigi a y'o min kɛ n ye. Aw mana ni cɛya ye, donso minnu nana ni cɛya ye olu tacogo dɔnna, minnu nana ni kafa ye olu tacogo dɔnna, minnu nana ni yanga bonya ye olu tacogo dɔnna. Aw nana, aw sonsorilen de nana ma bonya kɔnɔ, majigi kɔnɔ, a bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ, faamuyali kɔnɔ. N bɛ n yɛrɛ d'aw ma de kosɔn, nka kun b'a la, o bɛ de bolo sa kɛ, o nka ye min ye, ni aw sera ne na, masakɛ bɛna a fɔ a ka dungɔ ta musow la, u bɛna bɔ ni dugu bugotigi bɛɛ ye, k'a k'aw ɲɛna ta, a ka ɲɛna ta, a kana ɲɛsin ɲumanw ma. Dɔ bɛ yen ale de cɛ ka jugu n'a bɛɛ ye, mɔden dɔ bɛ yan, mamaren dɔ bɛ yan, o de cɛ ka jugu n'a bɛɛ ye, a y'o de ta. Ayi Sunjata b'a cɛ man jugu dɛ, maninka yi sɔn n'o ma o, mais barika den wolola, voilà, makama den sɔrɔla, o muso in cɛ ka ɲi ni diɲɛ muso bɛɛ ye, o nana kɔfɛ de, yala a kun k'o sɔrɔ, yala a ka den sɔrɔ, nka tun bɛ npogotigiya de la, kudu tun b'ale kɔ la, ayi a tun cɛ man jugu, dan bɔlen don a kɔ la, a cɛ man jugu, mais tonton bɛɛ tun tɛ se k'a ta fana koyi, voilà, n'o tun bɔra manamana tun tɛ koyi, n'a bɔra k'i jɔ kɛnɛ kan i b'a fɔ ne ta fɔlen ma kɔ dɛ. Bon donc n'o de sababu do kamisa de sababu ye Sunjata ba se Sunjata fa ma, Nare Maga ye kamalenkɔrɔw tɔgɔ fɔ, voilà. Bon donc n'o kɛra, ni Mali ma ɲɛ k'a bɛ fɛn kɛ, n'i bi fɛn kɛ Sogolon ye, i bi fɛn wɛrɛ de k'a ye, nka n'i kɔni ye sigi jɔ, hali o yɛrɛ ma kɛ sigi, a kɛra misi de ye, n'i kɔni ye sigi jɔ i b'a kɛ do kamisa de, a bɛɛ ye muso ye. Histoire gɔlɔnna dɔɔni, a ye dɔɔni yɛrɛ tada gɔlɔnna, voilà, parce que Sogolon, d'accord, n t'a dɔn sa n'u bɛ fɛ ka n'u bɛ fɛ u ye dɔ fɔ ta, dɔ fɔ ye histoire de, u ye dɔ fɔ ta, ka a magnifier ni fɛn ye, peut-être u hakilina la n'o ye Sogolon ye, mais u y'a dɔ fɔ jɛngɛ dɔɔni, u kan ka min fɔ place Sogolon tɛ, nka place do kamisa. Place do kamisa. Bon misi nin kɔni bɔlen bɛ sigi fɛ fo parce que sigi a gɛrɛw bɛ taa, minnu y'a dilan, bon olu ka fan fɛ sigi ye nin de ye, i b'a sɔrɔ kɛ, parce que a bɛ komi siniwaw de y'a dilan, olu de y'a dilan, n'olu y'a dilan, n'aw ma an ka yɔrɔ la sigi photo d'u ma, Furumusa Sidibe, o tɔ la sigiw tɛ kelen ye sigidaw la ka taa wa, sigiyɔrɔ bɛɛ bɔ ɲɔgɔn na o, sigiyɔrɔ b'u bɔ ɲɔgɔn na, sigi dɔ bɛ Amérique, olu kunkolo bɛ tan de wa, o bɛɛ ye si ye ka jigin, awɔ a disi si bɛ fɔ duguma, awɔ a disi kɛlɛ b'a fɔ ko fɔlɔ, sigi dun de don, mais a sigiyɔrɔ a bɛ yɔrɔ min na a y'o fari de da, parce que nɛnɛ bɛ yen, ni si b'a ta kan, a balo man di, bon Asie fana taw, olu n'anw taw bɔlen don, olu ka surun misi la ka tɛmɛ anw ta kan, farafina taw olu kɔni ye sigi yɛrɛ ye, mais sigi ni gun fana bɔlen don, gun ye mun ye, o t'anw yɛrɛ fɛ yan, o bɛ Afrique du Sud de, o fana ye misilama de don, o fana misilama de don, d'accord, mais o si ni sigi tɛ kelen ye, n'a ma ɲɛ ko a bɛ dilan, an ka fɛn dilan min ni tiɲɛ bɔlen don, n'an b'a tɔgɔda, an ka tɔgɔda la min ni tiɲɛ bɔlen don, a faamuna, n'Ala sɔnna ma, donc a man ka fɔ place Sogolon,
ni sigi do abe fo de place do comme ça comme c'est ko fo ko sobe ne ga juri muga ni kele fo de fo tan kele ambe dankuna ka ko la tle nyoron bulo de bebi fo de Musa Sidibe akele mega kenefa modubo masra soro 4 heures kambe beledu ka bela jele fo ko lokani be fa to la ko ngal be fo eretlina oui ma kuma bi bulo nyaw soro do jarani sani ba wile wakati ni taw soro émission kan yere ni ba wile ka ba fo sewu aw ben chan bara jaga émission bere kadi wore hundo ajaranye ambi fo inche wile lila nega juruye muga ni kele funi fu tani kele kuma bibolo retlena allô oui kuma bibolo radio ibe radio infra Jones ere ya wele radio Clédou de do bogo man no zida ko kacha bogo wele katla ki jogo jodo retlena ba kuma bibolo anbara asimo amba bastana de bakle me ka wele sante ko sara oh chere la be da ku nganda ku ngasa arede do ku play dara me do jadi oram na jaduti chere ne ka don na ne me do bla ka man nga bolori la ay do be segu fede o cri bo ya ni do mina segu kaula Biton Koulibaly abaka Sumale chika Biton Koulibaly be chibla Canada no dun karaterge en ne se koda e fengela badala ga soranta do kan sere ko dida do be yoro be mandenye nga do obe subu fe non de manden do fe nala sonama talinya nala sonama na suikata abi famu ala ka benya ka da amina ala ka nyini fam be se nala sona amina amo be ko len chamamba ila wala ayo fude Musa be ande me danku banendo danku me danku ba ye aywa namni nanya fosa ko fota ngame danku maso an ka madala an jole me danku dala ni an kalo flani clay ambe danku dala amase danku chamantela an jole nu ananga sheblen kele nanga uroblen fla ani siramugu min tara mpete dogara dlo yara ko ni jibana bolo pe anye wulewele bla dlo kana masekana donc dankun dun tseka ikumbe ni fenda manamanite dankun bi jeya fe awte bateda ci la daga soga bu globe dankun bi jeya fe ala me folo dankun bi tlenia de ko dankun te taya fe ale be dafalende fe beta imanga ta dankun na kikele ikelen to ibitani dankun na ini balaw be ibonaw be jamana be betola dankun ti ati juguya fe ati bensongoni te afe ati klina fe ati malankolonya fe inshallah dankun te sweli fe dankun ati ngalo fe ati nambara fe ay kuma yere be dakuya sabate te mo kan ko fo ni be de kala tle aka soro ka sira di an ma yaro ko ni donso de na ba kera benyana agayala am dum be so ga me yoro ina ende adu ni dum ko kibita danku na te segi fo ibitara min ka mai ko nyana bo subhanallah adamu adneba blaka folo we bole gaya jam duma trawle jon dare wele ay yere wele o mati wele ni ale bultugo jo ko ale trawle e trawle bulla ala ga gli bana ene bulla munum jole munum jole me amma ke to dan na do dugu ci goro ala ga retlena allô kuma bibulo nega juriye muga ni kele funi fu tan kele kuma bibulo retlena assalamu alaikum wa alaikum salam rahmatullah Boubakanti lamini ne vesif la mamne nala sona lamini nga flage bibulo ya a flage bien flage me vo aye mu vo doga gara jbe comme salamu salamu Lamine
ko juma fɛ an ye fulakɛ don silamɛya la tɛ cɛ k'an ka taa seli misiri la ko maintenant sera ye mɔgɔ tɛ kuma dɛ an taara an y'an jɔ an ye seli daminɛ ale tulo bɛ alimami kalankan na fulakɛ ko ko mɔgɔ tɛ kuma ko nin ye jɔ kalabukan ye y'a danna Lamine b'a fo ni ko ala ka barika silamɛya la ami k'a siri bɛ ala ka mangoro nin kelen y'i kan ye dɛ nin kalo kelen y'o tigɛ dɛ a kɛra ten dɛ ka ten k'a fɔra ko mɔgɔ kana kuma ko nin ye jɔ ye kalabu o ka da de quoi Nuba b'i fo ala ka barika don silamɛya la e t'a sɔrɔ Lamine forofili tɛ baw sinon hali b'a fɔ ko den tɔgɔ dara karisa la il paraît que den tɔgɔ dara karisa la o mɔgɔ de tɔgɔ bɛ da den na karisa tɔgɔ dara den na a bɛ fɔ de ko Lamine tɔgɔ dara den na mais an bɛ aw fɛ a bɛ fɔ de ko den tɔgɔ dara Lamine na il paraît que a bɛ forofili dɔ comme n b'a fɛ k'aw ka a tɔgɔ fɛ superviser ko in ni a bɛ tile o la tilenna yɛrɛ y'a ye a bɛ fɔ dɛ ne yɛrɛ tun tɛ nin kalama kosɛbɛ n y'a faamuyali sɔrɔ a ko la donc Adama ko ne bɛ Segu a ka lamɛnnikɛla belebele dɔ don d'ailleurs de don a bɛ k'i lamɛn sisan ko n ka foli f'i ye k'a kɔni ala sɔnna ani Sori Bata Keyita k'a Keyita merci Sila a diyara n ye Kante n ce weleli la nɛgɛjuru ye 20 ni 1 foni fu 11 Makɔrɔ ka kɛnɛ don radio Kiledu kan tulo b'i la yɛrɛ tilenna kuma b'i bolo Madu Kone de don ka bɔ Sogonikɔ Madu Kone Kone a kɛra fama ye vraiment ayiwa an b'i fɛ yen bi dɛ nka b'i fɛ yen bi dɛ non vraiment o yɛrɛ kuma n sera ka weleli kɛ e bɛ bɔ don nɔ e ye do ka ye wa ou bien yɔrɔ jumɛn Kone ye ne Manden Kone de n bɛ Badugu Joliba a bɛɛ y'ale Manden kelen yanni n ka taa ɲɛfɛ fɔlɔ n bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ k'a la ko jabi comme an bɛ to ka sɔrɔli kɛ ko Manden ni Segu ko jumɛn de ka kɔrɔ jumɛn bɔra jumɛn na bon yanni jaabi ka kɛ n bɛ vraiment a ka nin émission in non a ka di kojugu vraiment hali église ka kuma in an bɛ sɔrɔli k'a la tuma bɛɛ ni yɛrɛ ne ni dɔ yɛrɛ bɛ to ka sɔrɔli kɛ a ka nin kuma yɛrɛ vraiment o yɛrɛ sɔn vraiment bon ne m'a dɔn a ka émission in a bɛ ka kɛ sisan arajo a bɛ ka lamɛn arajo la mais ne bɛ fɛ de fɛɛrɛ de ka kɛ sisan yɛlɛma bɛ se ka don église tɔgɔ in na cogo min na a na filɛ ka sogolo min fana ta fɔ ne hali sɔgɔmada ne tɛmɛ n'a ye vraiment misi de don ayiwa voilà misi don a bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin a bɛɛ bali a bɛ komi ne ni mɔgɔ bɛ sɔrɔli kɛ caman na parce que depuis radio privé ninnu tɛ tuma min na radio Mali ne tun bɛ nin émission in lamɛn tuma caman bon a bɛ komi a bɛ ka i b'a fɔ k'a kɛ ale yɛrɛ tun bɛ ka o émission kɛ non vraiment n bɛ foli k'a ye ala ka nin émission in ala ka taa ɲɛ komi n ka weleli ka suma n'o tɛ i ka émission foyi tɛ fɔ ne kɔ voilà ani n ka ɲininkali filanan ye min ye i b'a kɛ to tricot in est ce que n'i ye weleli kɛ sisan n'i bɛ to ka tricot fɔ an ma tricot in kɔrɔ ye mun ye John a bɛ to ka émission kɛ kuma caman hali bi a ye weleli kɛ o ye tricot ko kuma in fɔ a fana bɛ to ka fɛn kɔrɔ ninnu fɔ ko n'i ye veste fili ko n b'a minɛ yan ayi a bɛ ni tricot boy de ye tricot boy voilà ayi tricot boy kamaleya tɔgɔ awɔ tricot boy ye Mali seko ni dɔnko matarafabaga ye a fana bɛ san 73 la bi a filɛ nin ye Medina Kura tricot boy ko en 57 58 t-shirt doni de tricot de tun doni ka da ye kosɛbɛ an ko sa ko t-shirt alors que t-shirt si c'est en anglais c'est t-shirt ni ye short daga o ye chemise na akuruji an bɛɛ b'a fɔ t-shirt mais sinon tricot ale y'o sɔrɔ o de tun ka d'ale ye kojugu donc maintenant a ka école karamɔgɔw de nana fɔ a ma ko tricot boy c'est-à-dire tricot donna quoi tricot cɛ min bɛ tricot don tricot boy a bɛɛ de filɛ nin k'an yɛrɛ b'a fɔ kosɛbɛ an b'a n'a ka denbaya mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo n'ala sɔnna nka e yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na e ko k'i bɛ quartier jumɛn na ne bɛ Sogonikɔ a tɛ fɔ ko Sogonikɔ ayi ayi a tɛ fɔ ko Sogonikɔ o
sogo min ko sogo min ko sogo min ko sogo tun bɛ min kɔgɔ min na voilà bon ani farajɛ farajɛman de tun bɛ yen farajɛman de tun ka ca yɔrɔ la u b'a fɔ ko farajɛ awɔ farajɛ de nana kɛ falajɛ ye voilà an bɛ dankun na dankun yɔrɔ an ka ɲɔgɔn bɔ fili la ala ka climat d'an ma an b'i fo i ni ce weleli la ko ne a tun ye ɲininkali kɛ e ni ɲininkali min kɛ i bɛ se k'o jaabi ayiwa an bɛ tɛmɛ nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 a ma fɔ ye ko Bamakɔ ko ka ca de ko ka ca yɛrɛ tilenna i bɛ dɔ la dɔ b'i la kuma b'i bolo an tulo b'i la oui aba baasi t'an na Clédou don awɔ radio Clédou don somɔgɔw baasi t'an na n bɛ ka kuma sigi ko de kan i bɛ ka kuma sigi ka don sigi kaburu ko kan sigi place Sogolon awɔ bon mun bɛ Segu nin Segu ta awɔ cɛ wele kɛ sisan ko ale hakili ko Segu ni Manden ko dimi ka kɔrɔ Segu ni Manden bɛ ɲɔgɔn balancer Segu ni Manden bɛ ɲɔgɔn balancer Segu bɛ Manden kɔnɔ Manden yɛrɛ bɛ Segu kɔnɔ bon sigi ye balimamuso de ye balimaden de tun b'a bolo lamɔ la allo awɔ oui an bɛ k'i laminɛ o balimaden de tun b'a bolo lamɔ la komi a ma den sɔrɔ fa y'a don furu min na bɔn mangoya yɛlɛnna ka furu so kɔnɔ cɛ bannen min a nana faso la a y'a sɔrɔ fa ye dalilu bɛɛ ta k'a d'a ma dalilu ma di balima cɛmanw ma o fadenya dunun ni ɲɔgɔn cɛ min kɛ bɔn u y'a mangoya k'a bila kɛrɛfɛ k'a kɛ sigi yɛrɛ sababu sɔrɔla u ye sogo de faga dugu foroba saraka bɔ min kɔ ma fɛn d'a ma sogo la a fɛnɛ ko bɔn ko ma fɛn d'ale ma ma fɛn di lamɔden ma ale b'a ta ɲini a ka lamɔden ta ɲini k'a d'a ma sogo la balimakɛw bolo o boli la u nana ka na fɛngɛ kɛ mais comme Mali histoire ko filɛ nin ye a b'a kun kan mais daraka min dɔn mais n yɛrɛ bɛ ka n ye Bamakɔ kan mais n bɛ ka ye biti dɔ la sigiko fɛngɛ filɛ nin ye a ɲɛ mun don dɔɔnin kojugu nin ye tiɲɛ ni ko a dɔ bɛ fɔ a bɛɛ tɛ fɔ o ye tiɲɛ n tɛ jakite bɔ mari bɛ ne kojugu yɔrɔ ko yɔrɔ bɛ ne kojugu yɔrɔ b'i dɔn yɔrɔ bɛ ne kojugu mais n bɛ ka ye sisan biti dɔ la ye n'ala sɔnna diyara n ye i dan sɔgɔ i ni ko k'an bɛ kayikaw bɛɛ fo k'an bɛ kayi ka sɔrɔ hali u bɛɛ kɔntɔn non o y'a fɔ n y'a ye o y'a fɔ n y'a ye bɛɛ tɛ fɔ Segu fɛn bɛɛ tɛ fɔ ayi Manden kuma bɛɛ fana tɛ fɔ dɛ voilà dɔ bɛ pan dɔ bɛ ɲɛfɔ a ɲɛ kan awɔ a bɛ dɔ fɔ hali an bɛ dankun na voilà an fana tɛ k'a bɛɛ fɔ koyi ne yɛrɛ fana b'o ko kalama dɔɔnin komi karamɔgɔ b'i kɛrɛfɛ an t'a bɛn dɔn n'ala sɔnna i kan ka foli fɔ karamɔgɔ ye kalanden don ayi e ye karamɔgɔ ye an bɛ ɲɔgɔn dɔn kɔrɔ dɛ mais e man dɔn tan de ayiwa i dan n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ samaya na don min na e n'an ye k'an dɔn karamɔgɔ i dan sɔgɔ i ni ko i ni ce weleli la nɛgɛjuru ye 21 funifu 11 maakɔrɔw ka kɛnɛ don ayiwa bi ta kɔni k'an ka ko dɔw la tilen kuma minnu jɛngɛlen don ni seko ni dɔnko matarafabagaw kan k'a la tilen n'u m'a la tilen an b'a a lajɛ ɲɔgɔn fɛ ji ɲɛma jɔlen na yɛrɛ tilenna kuma b'i bolo ne ko ne mago bɛ Fode Musa ka numéro yɛrɛ de Fode Musa k'i ka numéro di ne ka numéro ye 76 76 30 76 30 82 33 76 30 82 33 o don 43 ou 33 33 37 ayiwa baasi tɛ ko ala ka sini kɛnɛya d'a ma amina ya rabbi amin ala k'a ɲɛ mɛn a la ala k'a mɛn k'a lamɛn amina ya rabbi amin k'a ka diɲɛ labɔ ala k'o nɔgɔya ma amin a bɛ ko ɲini diɲɛ sosigi in kɔnɔ ko ala k'a nɔgɔya ma amina ya rabbi amin ne ye dugawu kɛ bi donba ye hɔrɔma kɔsɔn n'ala sɔnna ya rabbi alahu ala k'o kɛ amina ala k'o dugawu minɛ 82 33
82 33 33 awo ni ala sonam niko ambi fu reto koy di neto ko Abdourahman Tembeli ay Tembeli Tembeli rahaba Inchebelilla Fodimsa Sidibe ne Jakite ale be bo to jamana ka no tubabu ka jamana ka no ye français awo akabe ifo kosobe ko iye femi fo Kaimanko, crocodile ko, ani alligator ko kan, ka bale intéressé kosobe, kuye noko ba de bo, ale ka fɛnw ɲɛma, ale ka dɔnniyaw ɲɛma, ka diyara ye, ka bi fo kosobe, ka dugawu bi ko ka dan sɔgɔ. Nɛgɛjuru ye 21 foni fu 11 maakɔrɔw ka kɛnɛ don radio Clédou kan bɛ yan dɔgɔkun o dɔgɔkun ɛrɛ tilenna. Anba. Kuma b'i bolo. Voilà. Anti. Mbanche. Mba. Alhamdulillah. Anti le ba mɔgɔ min mankan la kami o kure. Ani tɛ gɛlɛnba don n'a ka kuma ninnu ye quoi. Ani tɛ gɛlɛnba don n'a ka kuma ninnu ye quoi. Awɔ. Parce que a bɔra k'an bilasira egili ko in na a diyara n ye kosɛbɛ. Mɔgɔ min kuma ka don. A tigi bɛ bɔ cɔgɔni. O ye so ye koyi. N ko ye so ye. Assimi Traoré. Traoré. I ka émission ti fɔ ne kɔ han. I ni ko. Vraiment i ko ka di n ye très la. Traoré vraiment. Ala k'an ni dɛmɛ. O ye somɔgɔw ye cɔngɔni bɛ n somɔgɔw ye. Alhamdulilayi. Ala ni Musa Tangara barika. Alhamdulilayi. Ala ka hinɛ la. Ami. An b'a. N bɛ Lamini fo i kɛrɛfɛ. A diyara n ye. Foli diyara n ye. E bɛ interview foyi ti fɔ ne kɔ. I dan sɔgɔ. I Traoré. A kɛra bɛ télé la o da radio la ne b'i lamɛn. I Traoré. A diyara n ye yɛrɛ de. Ala ka kanu to. Ami. I ce weleli la. Alhamdulilayi merci bien. Namina abana mu matene magani wale ma ya yiri sura mana la dini bana janso ma jalo lo sai ke nya kono ngamo nya mo sai nya la bala kale panga ye baba la de dona jaga ne ko la ye nya na ya baba wale Kamari Zaidu to bayi wale ka yobo ba wale Abariga la buena te daga pitri wale la Magadra ne bichi fasa ga ngano dura duru ko yoro tani nan dura duru ko te so sar ne ko mo ma kulubali yari le jaga yiku bo nyo be mangono bamoro bo trawale jaga bela dungo bo kono mangono bamoro bo trawale jaga kolanu la ngono bo kono be mangono bamoro bo trawale wa jijani ngola kono bo kono mangono bamoro bo trawale ma sonya pa me mangono bamoro bo trawale ma yalle denga maju ko yoro ma dunu ka me bla jama ja ja tanya ni tigina ma ja sunu ma ja jaga pro kala tu ma ja ra jaga grane bichi fasara ngamuru Kuluba yago ne wala ni tala dun dura dun kuma ja so sar ni tamam ma kuluba yago ne jagan tan da ba mo ke warti tan da ba mo ke santi tan da mo ke den ke jagan tan non jaw do ra ma ne wazo adda gare duwe te adda kuna ke ya ma sri ma nyale ma dun ka me dun kuma ja jaga to sa tisa jama tun na dun kuma ja
Jangan boleh turuna. Jangan kau ngora apa nak tengah jauh nyono pora sudah sudah. Kau sedang juga kau di sedang terbabak mana? Guru bayar ni wala ni telah tu nura tu kau macam susah ni kau. Ambi dankuna ananga sheblin kile ani urublin fla siraw banda ambe ka dankun deli abika deli Fodé Moussa dankun be tubabula wa dankun te tubabula sogo fagalaw be tubabula wa sogo fagala caman de be tubabula olu bi se ka wele ko donso be tubabula wa ayi olu bi wele de ko les chasseurs. En fait, à te wele de quoi les chasseurs wa? Aïe, en fait, en bas wele ko les chasseurs tuabukana. Nga chasseur te dozo e. Dozo be chasseur be dozo kono. Mais chasseur ti dozo ban. Niko dozo kema ko tu es chasseur abison. Abalamine. Abalamine. Nga le ka dozo ya tobe. Minti chasseur droni. Ah. Chasseur donc abse ka fo donse ke ma ko chasseur abalamine ma tse ka fo chasseur ma ko donzo ate quoi là parce qu'il n'est pas donzo voilà ate quoi là genre comme abse ka ke abse ka fo Moun bu kunsigi bla rasta moun oui en fait attention wala to mbe go yoron na awo ni ay mas ni rasta fo mais ni rasta ma songa fo yokunu o ñak parce que die dreadlocks que tu peux aimer les cheveux les cheveux longs awo ka black la fi kola ka ke rasta taille mais on peut pas t'appeler rasta parce que religion de do voilà fi ka doit kono ko wara be rasta ya kono minte kunsigi blay voilà donc ko wara be dozo ya kono minte chasseur ya voilà alors que j'ai vu des rastas des vrais rastas mais mon madrelex ninke awo donc drelex à la image de voilà donc abse ka fo dozo kema qui est chasseur abeson mais abse ka fo chasseur ma qui est dozo ati quoi là o itinya foli kanye o nyefoli eminye mɔgɔ ti kɛ donso ye n'i bolo ma don i bolo donni ye min ye k'i kalifa donsoya taabolo k'olu d'i ma k'i don donso kulu la ka karamɔgɔ ɲini la k'i kalifa o karamɔgɔ la o k'i kalan kalan dan tɛ marifa minɛ cogo ni sogo faga cogo ye fɛn caman wɛrɛ b'o kɔfɛ i bi kalan olu la dɔnniya caman bɛ yen olu bi d'i ma i bi tila ka bila i ka taa dɔnniya tɔ ɲini o de ye donsokɛ ye alors que chasseur i bi kalan marifa cili de la e tɛgɛ ka di e bi se marifa ci cogo la e bi kalan o la donc n'i y'a jɔ min na n'i y'a ci a b'a minɛ e ye chasseur ye bon e ye sogofagala ye nka e tɛ donso ye alors que donso te sogo bɛɛ fana faga bon chasseur dun b'a bɛɛ faga chasseur mana min ye dɔrɔn a b'a gɛlɛ wula la dɔ ka bɔ a nɔ la dɔrɔn bɔ i nɔ na ka ye ale bɛ gɛlɛ wula la donc alors que donsokɛ tɛ gɛlɛ wuli sogo bɛɛ la ayi donsokɛ bɛ sogo tɔmɔ sen nɔfɛ hali n'a ye a b'a tɔmɔ sen nɔfɛ n'a taara se a kulu ma a bi jateminɛ de kɛ kulu la sogo kulu jɔlen fɛ sama kulu filɛ magalani kulu filɛ dajɛ kulu filɛ n bɛ se ka kelen faga sisan n'i ye mugu ci kelen bɛ bin a bi jateminɛ de kɛ jateminɛ fɔlɔ ye min ye cɛman ni musoman k'olu bɔ ɲɔgɔn na fɔlɔ k'a dɔn nin ye cɛ ye nin ye muso ye k'olu bɔ ɲɔgɔn na n'a y'olu bɔ ɲɔgɔn na min lasirilen don min ma lasiri a bɛ tila k'o bɔ ɲɔgɔn na a bɛ se ka musoman faga dɛ mais fa k'a jateminɛ kosɛbɛ fɔlɔ k'a ma lasiri wa den t'a kɔ lasirili ye n'a kɔnɔma don n'a kɔnɔma don a sin falen tɛ n'a sin falen don kɔrɔ a den bɛ tu la yala a b'a senkɔrɔla bɛɛ jateminɛ mais o ye fraction de seconde de ye bon a dɔw bi mɛn o de y'a to donso caman bɛ taa kungo kɔnɔ u bololankolon bɛ sogo ye u bololankolon bɛ segin o kɔrɔ tɛ k'u tɛ se sogo fa la k'u tɛgɛ man di k'u ni sogo ma ɲɔgɔn ye sogow ye ɲɔgɔn ye nka ale ta fata a m'o de ye fɔlɔ a kan ka min faga sogo ninnu na o ma ye a m'o ye yala ale k'o ye ni sogow sɔmina u bɛ taa a bɛ tila ka tugu u kɔ
donc caman bi mɛn kungo kɔnɔ yala la sogo kulu kɔ a bɛ ka jateminɛ de kɛ, a bɛ ka jateminɛ kɛ fo jate bɛɛ de ka dafa karamɔgɔ y'a kalan min na dɛ n'o dafara min na k'a fɔ nin ye cɛ ye a yɛrɛ tigɛr'o kan a bɛ sɔrɔ ka gɛlɛw la ou nin ye muso ye den t'a kɔ parce que a lasirilen tɛ kɔnɔ falen tɛ sin man bon o la i bɛ se k'o ci n'i y'o ci bɔnkɔnɔden tɛ bɔ o la bɔnkɔnɔden ye n'i ye a kɔnɔma faga n'i nana boso den bɛ bɔ nimisa bɛ y'o yɔrɔ la dɛ voilà donc o jate de bɛ donsoya kɔnɔ an bɛ se ka kɛ donso ye o de y'a to e bɛ k'a ye kalan don an ka teli nin ma dɛ bon an y'a ye dɔrɔn burum donso fana fo i ka muɲu de wa i b'o bɛlɛni bɛɛ la i sosorolen don sosow b'i kan kinifɛn bɛɛ b'i kan e tɛ bouger sosow b'i dun sosow kɔni bi i sosorolen don e bɛ kan ka jateminɛ sosow fana b'u ka jateminɛ na o kinifɛn tɔw n tɛ da tɛna se olu ma saw ni olu caman bɛ tɛmɛ i ɲɛkɔrɔ mais e bɛ min nɔfɛ i b'o dɔn n'i siranna e ye mankanni kɛ dɔrɔn sogow taara u dun tulo ka di u bɛ kasa ta joona bon f'i fana kasa ta cogoya dɔn ka fiɲɛ ta fan dɔn n'i sigira u ni fiɲɛ cɛ kɔni i tɛ foyi sɔrɔ non e tɛ sigi u ni fiɲɛ cɛ o kabini u bɛ fiɲɛ ta o y'u taalen ye n'i kɔni y'a ye sigira ka olu to yen u ma b'u nɔ na ça veut dire que u mi kasa ta i sonsori yɔrɔ ka ɲi i bɛ se k'u bo i bɛ se ka gɛrɛ u la yɛrɛ fo ka se kaladugu la nka f'i ɲɛ de ka a jate minɛ k'a fɔ nin ye karamɔgɔw b'o de fɔ mɔgɔw ye o de y'a to a bɛ fɔ caman ma ko donso kolon tɛ a b'a karamɔgɔ ka kumakan kɔ ja ne yɛrɛ ye chasseur de ne tɛ donso ye fɔlɔ an bɛ mɔgɔ kelen pe ta wagati korona tiledu ko bɛɛ ye wagati ko de yɛrɛ tilenna allo oui kuma b'i bolo dala teliya la yɛrɛ tilenna oui Mamata Sinjere do Joyila ka de do an ka Joyila tɔgɔ min filɛ nin Joyila tɛ o tɔgɔ de y'a kɛ Joyila ye n'o tɛ Jɛla de do Joyila tɛ Jɛla c'est à dire donsokɛ tun bɛ taa sigi Jɛla jida la Jɛla Jɛ kɔnɔna de do donc donsokɛ bɛ taa sigili min kɛ yen dɛ laban donsokɛ de ka buguni tele o de laban ka kɛ so ye a ye so jɔ ka tila ka kɛ Jɛla yɛrɛ bɔra Ɲana de Ɲana donsokɛ in ka so administrative la u b'a fɔ ko Joyila 1 ani Joyila 2 Joyila 1 o ye Ɲana ye Joyila 2 o ye Jɛla in de ye Jɛla k'e bɛ taa min n bɛ taa Jɛla donc o laban kɛra Jɛla ye Joyila ye voilà o laban kɛra Joyila ye o tɔgɔ n'u ye marikow de olu de ye Joyila tigi nin ye tiɲɛ ye i dan sɔgɔ i ni ko a diyara n ye an balimakɛ fo de bɛ taa sigi i ni ko i dan sɔgɔ sa i Sidibe i sɔ i ci weleli la bari i bɛ file ta i bɛ Sidibekɛ labɔ a ye dɔ kɛ a sɛgɛnna Fodemisa Sidibe an b'i fo kosɛbɛ tiledu ko ye wagati ko ye o don n'a yɛrɛ ye waati ye waati yɛrɛ ye waati ye ka ko la tile ɲɔgɔn bolo an b'o tɔ de kɛ dɔgɔkun wɛrɛ n'Ala sɔnna bari file b'i bolo an ka taa fɛ an bɛ bari fo kosɛbɛ bari ye file fiyɛla de ye ni mɔgɔ min mako bɛ bari la a ka file fiyɛ i ka dɔnkili kɔnɔ bari b'i ka numéro di joona a kɛra baara ye bari ka cɛkɔrɔba ka numéro ko awɔ i ka numéro bari ka numéro ye 66 76 66 76 91 94 66 76 91 94 bari an b'i fo ala ka garisɛgɛ ɲuman di ni kuma bɔra yan n'a digira mɔgɔ min na o tigi ka hakɛ to n'Ala sɔnna a ma ala k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ko lajɛya don
Kabangone fune wele, kanafaji cheblen wele.